kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye dɔgɔkun kunfori daminɛ Juin don Juin kalo tile 28 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la radio Bengan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'an k'a ma réseau plaidoyer et lobbying dɛmɛdonɲɔgɔnya jagoniya fɛ n'o ye ONG ye u ye wulikajɔ kɛ arabadonya tɛmɛlen Memorial Modibo Keita la ka kalanbolo ta ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u bɛ se ka pôle économique a jɔyɔrɔ dɔn cogo min na yurugu ani wari sɔrɔcogo jugu o kɛlɛli u bɛ se k'o lahalayaw dɔn cogo min na mu ma 45 bɔɲango. Minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔbu Sise arabadonya tɛmɛlen a ye ɲɛdama taama a y'o kɛ ka taa kɔnɔwari jamana kɔnɔna na yaasa baaraɲɔgɔnya o bɛ se ka wara ko ji don cogo min na Mali ani kɔnɔwari ni ɲɔgɔn cɛ. Réseau plaidoyer et lobbying a seginna tuguni dɛmɛdonɲɔgɔnya jagoniya fɛ kunungo Cité des enfants na ka tile kelen ɲɛdama kɛ ka ɲɛsin fɛɛrɛ min sigira n'a bɛ dabɔ san 2014 ka taa bila san 2018 la yurugu o kɛlɛli lahalayaw ɲɛdama kan laɲini minnu kɛra o lahalayaw la o waleyara. Dɔnbɔrɔ la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. Faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'an ko a ma réseau plaidoyer et lobbying u ye wulikajɔ kɛ ka tile kelen kalanbolo ko o kɛnɛ sigi arabadonya tɛmɛlen min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔnnibagaw ɲinina maa 45 bɔɲango u k'a dɔn k'a fɔ pôle économique et financier ale ka baara ye min ye yurugu o kɛlɛli la ani jamana foroba nafolo o ndaragili o kɛlɛli ale jɔyɔrɔ ye min ye o la. Nin kɛra Memorial Modibo Keita la u ye wole bila procureur pôle économique et financier ma n'ale yɛrɛ ale bɔra jɔyɔrɔ la k'a bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la cour d'appel la nka o ma bali a kana ɲɛfɔli kɛ dɔnnibagaw ɲininaw ye n'o ye procureur Banjugu Jawara ye. Réseau plaidoyer et lobbying a coordinateur Amidou Tarawele a ye ɲɛfɔli kɛ laɲiniw na an kɛ ale lamɛn. Anw ye nin journée nin kɛ bi ka journalistes wele ka pour que ka pôle économique a bɛ baara min kɛ u ka fɔ mɔgɔw ɲɛ parce que an hakili b'a la k'a fɔ ko structure caman sigira ko ka yuruguyurugu kɛlɛ Mali la mais hali sisan yuruguyurugu dɔ bɛ fara a kan ka taa fɛ ni yuruguyurugu in dɔ bɛ fara a kan ka taa fɛ État dun ye structure caman sigi fɛn tɛ bɔ a la an ko sisan an ka journalistes fara a kan an ka société civile mɔgɔw fara a kan an bɛɛ lajɛlen ka fara sisan pour que yuruguyurugu in bɛ kɛlɛ cogo di donc o de y'a to an ye procureur wele a kana ɲɛfɔ journalistes ɲɛ pôle économique ka baara ye jumɛn ye a ka mission ye jumɛn ye a ka surtout ko ale bɛ se ka yurugu in kɛlɛ bi journée kun tɛ y'o ye. O b'a yira k'a fɔ ko aw ka cɛsiri ɲɛsin bɛ a kɛlɛli ma dɛ yurugu kɛlɛli. Ayiwa a kɔni kun ka d'anw ye fantanw ka yuruguyurugu in u ka an ka solution sɔrɔ a la. I ko k'u jakoniya k'o bɛ ka. Jakoniya de b'a la k'anw dɛmɛ o ye a bɛ san 4 bɔ bi a bɛ projet dɔ b'an bolo ko amélioration de la gouvernance ale de b'anw dɛmɛ n'a ye. Procureur pôle économique et financier n'ale yɛrɛ ale bɔra jɔyɔrɔ la k'a bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la cour d'appel la n'o ye procureur Banjugu Jawara ye. An kɛ ale lamɛn. Mɔgɔw bɛ pôle économique financier mais dɔwɛrɛ tɛ a bɛ komi tribunal min bɛ commune 3 la ani tribunal min bɛ Mopti tribunal grande instance de ko don ani min bɛ Kayi olu kɔnɔna na sariya ye cakɛda spécialisé dɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ créé a kɔnɔ min bɛ i wasa don dɔrɔn c'est à dire que yuruguyurugu ani min ye nafolo tiɲɛko ni fɛngɛ bɛɛ a ka kɛ gouvernement ka fanfɛla ye o c'est à dire agent public a ka kɛ kɛnyɛrɛyew ka fanfɛla ye min b'o kɛlɛ donc pôle économique ni ye o de ye o structure spécialisée don min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o kɛlɛli kan sɔmi kɛra mɔgɔ minnu na ko nɔ b'a la olu ka taa kiri pour que olu ka ɲangi sariya ye ɲangini fɔ cogo min na o de ye pôle ye. Yuruguyurugu nin ye phénomène mondial de ye jamana bɛɛ de b'i jija a kɛlɛli la i fɛ yen koyi an tɛ se k'a fɔ ko a bɛ an kɛrɛfɛ jamana ou bien a bɛ jamana masina na ko an m'an contenté n'o ye k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ tɔw la mais non anw k'an ka kɛlɛ de donc pôle fana ka baara ye o de ye mais a m'a kɛ gɛlɛya kɔ sinon an nan'a ye pôle ka baara daminɛ fɔ sisan minnu tɛmɛna olu ye baarabaw de kɛ pôle kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn i b'a dɔn tribunal tɛ fɛn ye min bɛ bɔ ka a ka fɛngɛw lakali ka caya bon peut-être que o ye
insuffisance an fana ma mɔgɔ kunnafoni yɔrɔ la mais an ma formé o la tribunal t'o ɲɛdɔn tɛ kosɛbɛ mais il faut que an k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye an taara mɔgɔ tɔw yɔrɔ an bɔra an ka tribunalu kɔnɔna na an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment o bɛ ka résultat di bi alhamdulillah ne kɔni ne jigi sigilen yɛrɛ don ne jigi sigilen don parce que fɛn in tun ye min a ka ɲɛdɔn de mais a commencera ka ɲɛdɔn et puis fasodenw bɛ k'a ɲɛdɔn parce que fasodenw de bɛ wulila bi k'an ka yuruguyurugu kɛlɛ mɔgɔw tun miiri la ko tribunal de sigilen bɛ tribunal de kan ka yuruguyurugu kɛlɛ tiɲɛ don mais tribunal ye minɛn de ye kɛlɛkɛ minɛn de don mais fasodenw de bɛ yuruguyurugu kɛlɛ donc fasodenw bɛ k'o faamu bi o de ye ne jigi sigiyɔrɔ ye a ye ne wele bi ka n'a ɲɛdɔn c'est k'a wulila kɛlɛli kama o donc tant que o espoir bɛ yen an bɛɛ ka wuli k'an ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma yuruguyurugu in tɛ fɛn ye min bɔra sanfɛ ka cungo anw de y'a dilan an de y'a dilan an ka société kɔnɔ wa ni mɔgɔ b'a kɛlɛ anw de b'a kɛlɛ yuruguyurugu ale bɛ ka farafinna k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ an bɛ donni min na i ko bi wulikajɔ ni cɛsiri o de b'a to fu bɛ se ka siri a dan na cogo min na ni bɛɛ lajɛlen kɛli ye k'i jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔnnajɛ in yɛrɛ laɲini o de ye ka fangaw kɛ kelen ye minisiri ɲɛma dr bubu sise arabadonya tɛmɛlen a ye ɲɛdama taama kɛ ka taa kɔnɔwari jamana kɔnɔna na yaasa ko a jo o bɛ se ka kɛ cogo min na ani ka kɔrɔdɔni kɛ baaraɲɔgɔnya mali ani kɔnɔwari jamana ani ɲɔgɔn cɛ nin taama in jamana fila in a b'olu ka baaraɲɔgɔnya kɔrɔdɔni a bɛ o de kofɔ gouvernement ɲɛma dr bubu sise a yɛrɛ ka fɔ la ko sɔrɔbolo sira fɛ ani tɔrɔmɔɲɔnko baaraɲɔgɔnya a ko o kɔni a nafa ka bon kosɛbɛ mali ani ni kɔnɔwari ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kuranko o lahalayaw la tani ka segin transport fo ka taa se fɛn min ka dɔn ka fɔ maa mago ɲa fɛnmisɛn caman ma ko n'olu kɔrɔ donna mali ni kɔnɔwari ni ɲɔgɔn cɛ ka nafa ka bon kosɛbɛ minisiri ɲɛma kɔnɔwari tɔgɔla amadu gɔn kulibali ale ko nin kɔni ye hakilina ɲumanba ye anw fɛnɛ na laɲiniw kɛ mun bɛ o kɔrɔ donni a bɛ o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala sɔrɔbolo o jidili kɛrɛnkɛrɛnniyala mali ka tɛmɛsira sikaso bobo julaso burukina faso kɔnɔna na kɔrɔngo kɔnɔwari k'a bɛ nafabɔ sira caman a b'o de fɔ kulu min bɛ yen n'u ka ma réseau plaidoyer et lobbying dɛmɛniɲɔgɔnya diakoniya fɛ u ye tile kelen kalanbolo u ye o ɲɛnamaya kunungo a kɛra cité des enfants na ɲamakɔrɔ ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma a bɛ ka ɲɛdama kɛ ka ɲɛsin baarabolo ma n'u ko ma ko plan d'action o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fɛɛrɛ min sigira sen kan ko ka baara kɛ ka yuruguyurugu ka o kɛlɛ ni o bangera ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba la anw ka jamana kɔnɔ yan ni u ko ma état généraux sur la corruption n'o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na laɲini minnu bangera o kɔnɔ sa kulu dɔ de sigira k'olu ka ɲɛdama kɛ o laɲiniw waleyali la n'u ko ma comité o kumana sa réseau plaidoyer et lobbying olu ye wele bila o comité in de ɲɛmaa ma n'o ye Boubacar Kulibali ye ani dɔnnibaaru ɲininaw u masalala a kɛnɛ kan réseau plaidoyer et lobbying a coordinateur national n'o ye Amidou Traoré ye a ye ɲɛfɔli kɛ comité min bɛ primature la ko comité de suivi des états généraux sur la corruption an kun ye olu wele u kana ɲɛfɔ k'an ɲɛ recommandation état général bannen kɔ recommandation 400 de kɛra o 400 na olu ye plan d'action dɔ kɛ ka daminɛ 2014 ka taa 2018 la 2018 banna an kun bɛ fɛ k'a dɔn o recommandation na résultat jumɛn de bɛ yen u kana ka n'o ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an k'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛli jusqu'à présent an bɛ niveau jumɛn na an kɔni b'a dɔn état ye caman kɛ a ye structure caman bila place la a ye vérificateur bɛ yen OCLEI bɛ yen comité nin fana bɛ yen en même temps CASCA bɛ yen pôle économique bɛ yen contrôle général de l'état o fana bɛ yen mais nin bɛɛ bɛ yen ko ka yuruguyurugu kɛlɛ mais hali bi yuruguyurugu bɛ yen an kun bɛ fɛ k'a dɔn o plan d'action min kɛra u kana a ɲɛfɔ an ye an b'a a bilali la sira an bɛ yɔrɔ niveau jumɛn na bi lajɛrɛ kun de y'o ye an bɛ bolo jumɛn na cɛ bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan ko résultat bɛ yen komi droit t'olu bolo bɛ ka résultat in fɔ mɔgɔ ɲɛ fɔlɔ jɔn de bɛ ka balan don a la o tɛna k'a ka ɲɛmɔgɔ ye o b'a jira ko ŋaniya ma ɲi kɛlɛ la o kɔrɔ kɔni b'a jira ko ka yuruguyurugu kɛlɛ k'ale sisan ko hali sisan sira bɛ yen ka taama o sira in bɛ yen ka taama parce que minnu b'an ka kɛlɛ olu kan ka minnu bilalen k'olu k'a kɛlɛ olu kan ka min fɔ n'a fɔra k'olu kɔni y'o diffuser yɔrɔ kɔni kuma dɔ fɛn caman bɛ o la sa aw ka baara tɔ na gɛlɛya o de b'an ka baara gɛlɛya parce que an kun bɛ fɛ k'a dɔn de min kɛra min ma kɛ mun y'a bali ka kɛ n'o ma fɔ anw ɲɛ yɔrɔ an ka baara kɔni a bɛ gɛlɛya ale ka laseliw tɛmɛlen kɔfɛ kuma dira Boubacar Kulibali ma n'ale ye comité o ɲɛminɛ ye o kumana u ka baarabolo bɛ lahalaya min na a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la an bɛ se wa parce que baara min bɛ d'an ma an b'o kɛ yali a résultat maliyɛnw nimisi wasara n'a ye wa n b'a fɔ la n ko ayi
parce que an ye fɔlɔ min kɛ jɔyɔrɔ kɛmɛ kɛmɛ dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ la mugan kɔ min kɛra donc an tɛ se k'a fɔ ko an sewara o la donc an ye dɔ wɛrɛ labɛn o kama o yɛrɛ fana banna o fana ka kan ka évaluer ban tilala la mais ni ɲɛmɔgɔw ma u ɲɛ d'a kan an tɛ se k'a fɔ an b'a di journaliste ma olu k'o publier a waati la n'u tilala la waati min na a bɛ publier comme an ye tɔw publier cogo min na conférence bɛ kɛ k'a fɔ nin de sɔrɔla fana kɔnɔ mais mɔgɔw bɛ min fɔ k'a fɔ ko jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔrɔnpilen don n k'o ye nkalon ye nkalon don minnu kɔrɔnpilen bɛ a man ca mais u ka tiɲɛni de ka bon tiɲɛni bonya kama a bɛ kɛ maa kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen de bɛ ten maa minnu bɛ labɛn kɛ ka sɔnyani kɛ ka tila n'u bɛɛ kan ka nɔ minɛ waati min na fɛn kan k'u nɔ minɛ o bɛ taa dɔɔni dɔɔni d'olu ma k'olu dala sa hali ni banna la u bɛ taa munumunu ka taa se somɔgɔw ma karisa kɔni a tulo ka gɛlɛn hali ni y'a don tulobara kɔnɔ a koyokoyolen bɛ bɔ an b'o mɛn an t'o mɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn musa fana n'u ka fɛɛrɛ don u bɛ du ka bɛ du somɔgɔw kan hali ni ko n tɛ nin kɛ u bɛ n'i bolo tunun sira wɛrɛ fɛ o de bɛ nin kɛlɛ in gɛlɛya u bɛ kɛlɛ in gɛlɛya kosɛbɛ wa fɛn kelen fana bɛ yen n b'o fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'an kan an b'a fɔ ko série de contrôle k'o cayalen bɛ a bɛ tan mais a ma caya phénomène de bɛ cogo min na minnu bɛ corruption kɛ ani délinquance financière fɛɛrɛ min b'u bolo bi ala ye diɲɛ de nɔgɔya f'i k'i miiri o fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a bɛ n'a fɔ janda don o don jankura bɛ da bon f'i ka t'i kalan janda la f'i ka maaw dɔn minnu bɛ se ka nin jan in foni jan min bɛ kɛ ka sama minɛ n'i ye sɔnsan jandala bila ka kɔtɔ foni a bolo bɛ to a la donc o de kama a b'a fɔ ko sutigi cayalen bɛ dɔw bɛ olu bilalen bɛ n'o ye certifié olu bilalen bɛ ka minnu bɛ transaction financière kɛ olu nɔ minɛ o tileyi o ta fana b'a d'a ma k'a dɔn k'a fɔ ko enrichissement illicite i ye sɔrɔ min kɛ i ni min man kan hali sonni kɔfɛ e bɛ se ka nɔ minɛ fana tɛ dɔ ye wa o bɛ taa lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ i y'a kɛ min mais o b'a sɔrɔ fana moyen dir'u fana ma u ka se k'o baara fana kɛ mais tuma dɔ bɛ kɛ i b'a sɔrɔ moyen yɛrɛ tɛ dɔw bolo ka taa o mission d'inspection ninnu kɛ fo an ka se ka hakili to o bɛɛ de la k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔsilikɛlaw fana u ni fɛn ka kan u kan ka bila jɔyɔrɔ la min b'a to u tɛ se ka baara lankolon kɛ mais e mana fɔ ko karisa bɛ nin jɔyɔrɔ la an b'a fɛ k'a bɔ yen k'an tɛ taa n'a ye contrôle la siɲɛ kelen inspection ma kɛ garage ye tiɲɛnikɛla bɛ taa bila ko ka taa mɔgɔ wɛrɛ contrôler a ka gɛlɛn donc o tuma na an y'a ɲini contrôlekɛla bɛɛ kan ka kɛ corps d'élite de ye contrôle élite de bɛ se ka contrôle kɛ fiɲɛ tɛ maa minnu na maa min bɛ se k'u kɔfilɛ maa min bɛ se ka yɛlɛ jiri la ka sɔrɔ ka kusi faralen tɛ o de ka kan donc o de kama baara a ka gɛlɛn. nin kɛnɛ kan bubakari kulibali komite ɲɛma ani dɔnnibaaw ɲininaw u ye hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ o nana laban min na o de ye k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo si la ni bɛɛ lajɛlen b'i sen don a kɛlɛbolo a waleyali la. mugu poron fila o kɛra tunisi jamana a bɛ o kofɔ o kɛra kunungo kɛra sababu ye a ye polisi laka kelen a ye o bɔnɛ a nin na ka maa 8 bɔɲanko k'olu jogi u ka faaba yɛrɛ siraba belebele n'u ko ma ko avenue Bourguiba ale bɛ dugu nimayɔrɔ yɛrɛ la a porona yen nɔ organisation état islamique n'o ye jugutigi ninnu ye terrorisiw don olu de y'a jira kunungo suyan fan fɛ k'a fɔ ko olu de nɔ don dɛ kunnafoni disira dɔw fɛ kɔni n'o ye dansigi bi laselu la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɔ la ni Ala ma ka jɔnya an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ntɛnɛndenw ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ ne b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara la mais malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɔw kunforiko ɲuman Ala k'o diinɛ ni aw kelen kelen ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.